Aw ni yangumane ni mana bɛɛ folen don fɛ ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Bita an bɛna sunbala de kɛ sɛ la. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o ka di sɛnɛfɔw ye kosɛbɛ. Sɛnɛfɔw bɛ Mali la, u bɛ Burkina, u bɛ Côte d'Ivoire. E de ye sɛnɛfɔ ye, i bɛ diɲɛ fantan naani yɔrɔ dɔ la, i folen don yan nɔ. Ani fana ne bɛ Burkinabew fo yan nɔ, Maliyɛnw tɔgɔ la. Aw bisimila. An ka sɛ talen filɛ nin an fɛ, bita in na ne bɛna kɛ sɛ gaman de la. An b'an ka sɛ gaman ta, kaɲayɔrɔ in tigɛ ka bɔ a la, i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ n bolo la cogoya min na. Waasa k'i ka sɛ ko k'a jɛ para i n'a fɔ ne ta in kɛcogo, i bɛ nemurukumuni k'a la, o de b'a to a nɔgɔlan kasa bɛɛ bɛ tigɛ ka bɔ a la, wa a ɲɛ bɛ saniya. O baara ɲɛnɛbɔlen filɛ nin an fɛ. An bɛ foronto furufura la, i bɛ forontoko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An bɛ sunbala k'a la, ne ka sunbala in ye kuyɛri ba ɲɛ kelen bɔɲango ye. N'a y'i ja, i bɛ se k'a tɛmɛ o kan dɔɔni nka o kan k'a labɔ. O kɔfɛ an bɛ kɔgɔ k'a la, i bɛ kɔgɔko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An bɛ poivre dɔɔni fana k'a la ten dɔ. O kɔfɛ an bɛ vinaigre k'a la, walima n'a y'i ja, i bɛ se k'a kɛ ne ta si ye, i bɛ nemurukumuni k'a la. I bɛ nemurukumuni fankelen k'a la, n'a sɔrɔ la ko kumunenba ka di, i bɛ se k'a caya ka tɛmɛ nin kan, nka ne ye n ta dan akɛlalama la. An b'a sɛnsɛn waasa a kisɛ ka na taa bunu an ka dumuni na. Ale baara ɲɛnɛbɔlen an bɛ persil mugu dɔɔni k'a la. N'a sɔrɔ la ko laurier bulu dɔɔni b'i bolo, a mugu i bɛ se k'o k'a la, basi den kelen t'a la. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'a laban ni moutarde ye. An ye moutarde kuyɛri ba ɲɛ kelen de k'a la. An b'a ɲagami ɲɔgɔn na sisan fo an ka kɛfɛn ninnu ka taa kolokolo an ka sɛ fantan naani bɛɛ la. N'a sɔrɔ la ko kɛfɛn mugu wɛrɛw b'i bolo, i n'a fɔ layi mugu, fɛn tɔw mugu fɛn o fɛn b'i bolo, i bɛ se k'o dɔɔni dɔɔni k'a la, nka i k'i jija sunbala ka caya n'a bɛɛ ye, sabula an bɛ sunbala yɛrɛ de ja n'a saveur kɔ. An b'a datugu u kasaw ka kolokolo ɲɔgɔn na ɛri 4 bɔɲango. N'a y'i ja, i bɛ se k'a to a la a ka si yɛrɛ, o la a tɔ de bɛ kɛ kabako ye. ɛri 4 bɔɲango selen filɛ nin ye, an b'a ta sisan ka sɔrɔ ka na funteni wuli a la da dɔ kɔnɔna na. An ka da sigilen filɛ nin ye ta kan, an bɛna an ka sɛ k'an ka da kɔnɔna na. I b'a jateminɛ n'a sɔrɔ la k'i ka sɛ k'a mɔ man di, i bɛ se ka ji dɔ fara a kan k'a balabala dɔɔni. Nka komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, kaman mɔni t'o bɛɛ bɔ. Ne bɛna funteni wuli a la dɔɔni dɔrɔn, n tɛna ji foyi k'a la. Ji min bɛ bɔ a yɛrɛ la, o de bɛna kɛ k'a funfun dɔɔni. An bɛ barama bugu a da la waasa funteni ka kolokolo a la miniti damadɔ. An tɛ ɲinɛ a kɔ dɛ, ɲana a b'a fɔ k'a bɛ taa sisi an bolo dɔɔni. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, ji foyi tɛ ne ta in na, a ji bɛɛ jara n da ye. An b'a ta sisan ka sɔrɔ k'a yiranin dabɔ. An bɛ tulu k'an ka pɔli kɔnɔna na ka sɔrɔ k'a to n'an ka tulu kalayara waati min na, an b'a yiranin dabɔ. Miniti damadɔ an ka tulu ye kalayali dabɔ, an bɛna sɛ ninnu ta k'a k'a la ka sɔrɔ k'a yiranin dabɔ sa. Ne ni maanaw ni n ka di. N'a sɔrɔ la ko e de ye maa ye, k'e ka kɔ kɛ k'a tɛ sunbala kow fɛ, e ka nin dilan k'a d'a ma ba ye. N'a mɛnna marinade la kɛ, i tɛ sunbala kasaba yɛrɛ sɔrɔ a la. I n'a fɔ don tɔw la, n'i ye sunbala dayɛlɛ dɔrɔn a kasa bɛ sin ka fan bɛɛ ta ten dɔ. Ale tɛ kɛ ten. A bɛ se k'a sirɔ lajɛ ka na galobɔnda commandeur la. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na, miniti damadɔ dɔrɔn a sera, kaman ale mɔ man gɛlɛn. N'a y'i ja, i bɛ se k'a jeni fana dɛ. O video kɛlen don n fɛ YouTube kɔnɔna na, ni Ala ka jɛ ye, n bɛna video bila Facebook kɔnɔna na tɛmɛ. An b'an ka kaman bɛɛ salo ka bɔ tulu in na ka sɔrɔ ka na yiranin ko filanan dabɔ sa. Baara bɛɛ ɲɛnɛbɔlen filɛ nin ye, an y'a bɛɛ yiran a yiran cogo ɲuman na. An bɛna foronto dɔɔni k'a kɛrɛfɛla la, komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ja kɛrɛfɛla fana na. Tomatini bɛ yen nɔ, jaba fana tigɛlen don. N'a sɔrɔ la ko poivron b'i bolo, i bɛ se k'o ni tigɛ k'a fara a kan, ani fana foronto kɛnɛ. Olu bɛɛ b'a tɔ sankɔrɔta kosɛbɛ. Ni video in diyara aw ye, a y'a bila ka taa aw fɛnmaw kun. K'aw ni hɛrɛ bɛn, Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ. Aw kana ɲinɛ ka commandeur k'a la dɛ, sabula commandeur de b'an tin don ɲɔgɔn na, wa commandeur de b'a to ne b'a dɔn video fasugu min ka d'aw ye waasa an ka caman kɛ olu kan. Aw ni ce.